kuma famu Musa ne ya hali nya ka di hali sisan o ye fanta me sira fama nya ba fa ne wartigi kun fi me sira kodona ya ba fo ne kodona o kodona fana bu o fana be sira ala ba fa ala be o men ala ya mbeke kodona e ka mbeke wartigi e do me sira jonyi pashi za wakati donc atise ka be mako ko ni glande na abi kafiri ke fenya abi islame ke fenya abi demseni ke fenya abi makoroba ke fenya abi nya fe na ijanu kodon ko nala nkantika ala ko madi ango kika fenso za wakati ba oui ni za wakati kala kana fe wore kala fe mi fendi mo ko masa ay Musa ni fe wore kala kale be fendi mo ko ma ni ya fin goshi yoro ibina so za wakati kafsana kuma ifam Musa diya nafolo bara bela ni nafolo bara ki chogo iya ke silame sira kan iya ke ugo kibi fadiwo iya ke kubi badiwo iya ke kite sisoro iya ke samiru ka sira kan c'est-à-dire que za wakati be ni be présenter kilenga fsana be professeur kuma ifam parce que ibi fendo e donina ibi doni besoro abi ba fendo la mi biza wakati de sura le ke ba hada madina tubabu ble ni iza wakati glanka di tubabu ble ma tubabu ble ngon ba fo kale maso ala koma mais fendo be fe mi bisa ga fendi mo ma ne kon sono kuma fa parce que Sheikhna Ahmad Ahmaullah ay duwa uke kafiri fimai Sheikhna Ahmad Ahmaullah ay duwa uke kafiri fima Sheikhna Ahmad Ahmaullah na e kasoke kelenga kasoke Sheikhna ko mina duwa uki e bina bo kasola ni bora kasola e bike fentigi bafana ako est-ce que on fait tubabu fe ni korola e bike fentigi Sheikhna ko nyanyi na ala fa ala so e bike la fentigi o tubabu yi ala e tona kera fentigi baye fo franchi marfa glan izini dalembe ale de togola kuma famu parce que Sheikhna Ahmad Ahmaullah ko mo sababe ku mo sabain ku ya le Sheikhna do yale do ko mo folo ko de tubabu ye ko tubabu ya le Sheikhna do ni bi Sheikhna do ni anyini tubabu ku ya le Sheikhna do ale mo mi o lu ya le do bo ni za wakati bara kibi fena ite fena hali ni ti fena hali ni ti alafe ni za wakati bara ikon ba do ko za wakati be ko ala fendo jigi ko min kanga fendi nyoma kuma famu parce que Sheikhna ko tubabu ya le Sheikhna do tubabu ye Sheikhna mine ay san chaman de ko Sheikhna ma tubabu ka dumunike amuka ji afui kuma famu no tubabu kelen o ye fendo soro Sheikhna e fendo sora lu ye fendo sora o lu no ti ala fede o ti ala fe o ye chine mais o yuto ti ala fe nya Sheikhna ka horoma do be o lu so kuma famu tubabu shite ni nye dara Sheikhna ka to kasola tubabu minni nye dara ka ni makla ka kafi hal ni makisla me kira Sheikhna kon fe ni ye kodon choko ka kodon choko ka nafolo barake choko ni maza wakati do ni maki hal nafolo barake life biti foi do nafolo barala ni ya dalu pesoro ni maza wakati soro iti nafolo baradon iti ado amiru sokoti professeur kuma famu iti adon hal do kuma famu parce que iti se ka femfo ibara iti se ka femfo ide bara kiba bara kibina foko anibina nimbara kiba fo adama din ni tana soro mo do ka kodon gono na la o te fo yabo oui ni kodon fo ni ya fo do ya ba fo ni kasuma kuma famu ni na fo lo bara do fo do esa aba fa ni kasuma mais tse ka za wakati fo mo na ba fa ni kasuma na ko se ka fo ni ta ale se ka fa ale ta non ta do na tse ko fo kuma ube tanabala atshogofo atko nbise ka foneta kuma infamo wala odela mugo ni be kokola ni kungolo do be ibulu nyini ibulu do ni o do nyini ni o lo do eti fe wore nyini kuma infamo na folo bara mi Musa ni ba don za wakati la de la ko fiye ngombe za wakati do za wakati war misenna yaro de la ko fiye awar misen ne ba do
ni ale utiliser ale be utiliser wakati sabala kile saba abe utiliser la kalo kono kile saba abe utiliser la nya fiye ngo wakati saba be kalo la wakati munu ni kile ni kalo be ɲɔgɔn falen la sigatola yaronde la ko kuma fiye o yeza wakati wari mishendi donc o wakati saba farafin kalo kile tan ni nana kile tan dura kile tan wolo e kuma famu o za wakati ni ya utiliser kalo ala be million tan no yayi kalo e kuma famu za wakati wore fana be amidu so bo fana do za wakati ani dantan fen do de be para ke ɲɔgɔn fɛ ani dantan fen min be para ke ɲɔgɔn fɛ dantan fen min be si sɔrɔ ka tɛmɛ ale dantan fen ka macari oui za wakati do be ani korokara de be para ke ɲɔgɔn fɛ korokara kelen e kuma famu nya be korokara la korokara e fen ka bɔ ko mai de e kuma famu Musa korokara be bana kunbɛ ka bɔ a tigi kan ka bana kunbɛ mɔgɔ min be korokara mara i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ min ko ka ni bana dɔw kan ka ɲɛsin e ma sisan korokara b'a kunbɛ walasa bana ka n'i sɔrɔ korokara be bana in nɔ la ni mɔgɔ ye korokara be mɔgɔ min bolo ni mɔgɔ min ye dabali i b'a sɔrɔ dabali min ka girin ni dabaliw bɛɛ korokara bi jɔ n'a ye korokara tɛ fɛn gansan ye e kuma in faamu fɛn min bɛ se ka tigi saba sɔrɔ a yɛrɛ la a ka ca Ala fɛ Ala ka dantan fɛnw na korokara b'a la tigi saba sisan e Musa bɛ na ni korokara ye i bɛ korokara ladon i b'a mara fɛn o fɛn ka di korokara ye donc i b'o bɛɛ kɛ korokara ye e bɛ sa ka korokara to yen i den b'a mara o bɛ sa a den b'a mara korokara bɛ e se i si dan na ka tila k'i den sa si dan na ko den sa si dan na a mara fɛn ka dɔgɔ ni korokara ko dɔ n'aw ɲininka e kuma in faamu parce que korokara n'i y'ale mara ka ɲɛ n bɛna si hakɛ saba f'i ɲɛna ale b'o de kɛ parce que Ala kira ko diɲɛ laban na ko si hakɛ in ko mɔgɔw man ca mɔgɔ minnu bɛ tɛmɛ a kan Ala kira ye si hakɛ min balo adamaden bɛɛ tɛ tɛmɛ o kan bon korokara b'o ɲɔgɔnna saba de balo 63 o sigiyɔrɔma 3 n'i ye korokara mara ka ɲɛ a bɛ tɛmɛ o yɛrɛ kan de mais n'i y'ale mara ka ɲɛ ale si dɔgɔyalenba ye o y'a dɔgɔyalenba ye donc korokara mɔgɔ minnu korokara min ni za wagati bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ minnu ni wari b'u bolo wari bɛ mɔgɔ minnu bolo n'u ka wari ka ca e kuma in faamu o bɛ wari bɛ e bolo e b'a fɛ i ka k'i waritigi ye i den ka kɛ waritigi ye o den ka kɛ waritigi ye o za wagati ni korokara de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ e kuma in faamu o za wagati Musa ni korokara de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ e kuma in faamu ani korokara min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ i n'a fɔ korokara bɛ d'i ma korokara bɛ d'i ma i ka taa mara de an ka to mara an b'a baara korokara de la n'an y'a baara korokara la Musa Ala bɛ si min di korokara ma si min ni Ala b'a di korokara ma e ka fɛntigiya b'o si sɔrɔ korokara bɛ se ka fɛn minnu kunbɛn Ala bɛ e bila k'o bɛɛ kunbɛn diɲɛlatigɛ ko kɔnɔ adamaden y'a k'i kama Musa Ala b'a se ka kɛ oui za wagati min bɛ baara ni korokara ye ale tɛ baara ale bɛ fɛn 10 ani fɛn 2 kɛ min ni nafolo ko in tɛ kelen fɛn 10 ani 2 ale b'o kɛ min ni nafolo ko in tɛ kelen ye fɔlɔ e kuma in faamu za wagati min bɛ baara ni korokara ye n y'a f'i ye a tɛ kɛ fantan ye dɛ ayi ale bɛ kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min fɛn b'a bolo mais a b'a fɛ fɛn min b'a bolo a ka taa ɲɛfɛ de parce que dɔ bɛ yen wari min b'o bolo bi i tɛ se k'a fɔ ko ka taa nafolo baara kɛ n'i ko ma ko nafolo baara dɔrɔn o yɛrɛ bɛ nafolo baarakɛla kɛ tulonkɛkɛla ye e kuma in faamu o b'a fɔ a nafolo kɔni bɛ ne bolo ne b'a fɛ n ka san ka nafolotigiya la de ou bien ne b'a fɛ ne ka ji di de ou bien ne b'a fɛ fɛn ka fara kan de mais a tɛ i n'a fɔ fɛn tɛ ne bolo e kuma in faamu Côte d'Ivoire jamana ka cɛ dɔw taara ne sɔrɔ yen a ko Amidu So ko ne y'i lamɛn n y'i kanu mais a tɛ i n'a fɔ fɛn tɛ ne bolo ne ye fɛntigi de fɛn bɛ ne bolo mais ne ni n ka fɛntigiya Ala ye lajarabilu minnu bin ne kan a m'o bin fantan kan
awa mu bi fantanga ne ko ay muni mun biaka ako muso bembolo muso mi aben to nyoko ju muso bembolo muso mi na ben to nyoko ju o ye kele ne ko kele aya ka fe fo fe munu bakala ngobo ngome mi fie ngome ni mba bara ni wara akela ba bara koro kara ni nya bara koro kara la o jiya mashibaw ala bi kisama ala bi jidi jiya dogo professeur Amadou kuma infamu Musa ne ya bara ka dama nyina nshigine kata Côte d'Ivoire jamana ka nyina nshigine kata Côte d'Ivoire jamana ka ne ka mango shera Côte d'Ivoire jamana ka aku shera Côte d'Ivoire ko kibe mi ne nga yoro fay Musa nana e million sa ayo de dinema ko kale sami ke moriala ale madil ka moria ke mo nale re ya don kale ko ke ne tanki ale be moria ke ne ale ti jabi di yala kwa ale be okay ale konti jabi yala nyana amanya ale re todo parce que ni ale ake ale ake duro ale be chogo mi ngona ale be tote ale ko nteke fantai ale ba ke chogo ngona mais ale re ba fe ale ka jiri chogo mi ana ninga lafia chogo mi ana ale ka kisi balawu munu ale te ka kiso e kuma famu Musa koro kara abe make masake bae aza wakati nasira ka abe mugo ke za masake bae ibisa masake ya Musa iba soro sisa mugo dobe ebe ke ministry sinya kele parce que ala ye koko gla abodi mogo doma kasori ma foi dama mogo dobe ke fama e kasoro ima ala delke e kuma infamu mais mogo cité santange fama yala ni ma ala delke ka santon kotoro iti santan soro ministry yala ubi ka santuru soro ministry yala ko ka fi ma ala delke awai ala ko bisiki ke ministry parce que kato jiri parce que ne min fie sisan i b'a sɔrɔ sisan ni kɛra ministre ye sisan fɛn min ka to i place la i b'a sɔrɔ problème ma wuli ko mais i b'a sɔrɔ n'i kɛra o ye dɔrɔn mɔgɔw b'i laɲini ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ pour que ka problème si ma e kuma in faamu mais ni za wagati ni korokara n'a ye maa kɛ masa ye ni diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na adamadenw tɔ ko i b'i sɛgɛrɛ jigin togotigi la i b'i yɛlɛ i ti jigin e kuma in faamu i ti jigin togo t'e la donc o de la ka maa kɛ masa la masa ye za wagati nasira dɔ ni korokara de b'a kɛ e kuma in faamu wala parce que n'i y'a mɛn maa kɔni ye minisiri ye kaban o ye fɛntigi ye e kuma in faamu o ye fɛntigi ye o ye masa fana ye e kuma in faamu wala za wagati nasira dɔ fana bɛ yen Musa i b'o baara mɔgɔ min ko fɛn tɛ ne fɛ fɛntigi ma bɔ n na ne ma bɔ fɛntigi la fɛn t'i fɛ i ma bɔ fɛntigi la fɛntigi ma bɔ i la fɛn tɛ ne fɛ ne fa tɛ fɛntigi ye ne ba tɛ fɛntigi ye fɛntigi ne ma bɔ fɛntigi la ɔ Musa o za wagati nasira ye n'i y'o baara o tigi fana ye o bɛ kɛ fɛntigi ye fɛntigiw bɛ bɔ o la o ni fɛntigiw bɛ ɲɔgɔn dɔn za wagati professeur e kuma in faamu o bɛ kɛ fɛntigi ye fɛntigiw bɛ bɔ a la o ni fɛntigiw bɛ ɲɔgɔn dɔn e kuma in faamu wala i bɛ dɔ sɔrɔ fɛntigi don mais ani fɛntigiw tɛ ɲɔgɔn dɔn de n'ale ka masaya banna don min o y'o bannen a bɛ ba kelen mais dɔ ye masakɛ de ye ani masaw bɛ ɲɔgɔn dɔn dɔ ye fɛntigi ye ani fɛntigiw bɛ ɲɔgɔn dɔn ani masaw bɛ ɲɔgɔn dɔn e kuma in faamu ɔ Musa o za wagati nasira fana bɛ yen e kuma in faamu professeur za wagati nasira wɛrɛ fana bɛ yen n delila k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko za wagati wɔkulonninw kunsigi e kuma in faamu ne delila ka a fɛn dɔ dilan mɔgɔ dɔ ye Senegal Dakar ne y'a dilan ne ye sɛbɛnden 2 dilan k'a d'a ma n ko nin sɛbɛnden 2 ye n ko 1 bila i kun i ka 1 bila so a peine ala cɛ ye wari sɔrɔ ka siran ka taa sɛbɛnden ninnu fili a taar'u 2 bɛɛ fili Musa e kuma a siranna a bɛ ka sɔrɔ kɛ ko ale siranna ko est ce que ale bɛ ka fɛn min sɔrɔ qu'est ce que o tɛ ka bɔ ale si de la
Asirano la ataru fili ayene wele amane sura ayene wele amane sura ayene wele amane sura ataru fili ayene soro de ayafune ko karamugo ko fen ntaru ngo fen dumen ne ko itaru fili muna pa ne sira na ko ne wele ne tege soro ne dume ka fen sura be ka ne sira est ce que atika bonne si de la ngo ay ngo ni te si ko e ko za wakati te kuma dengo ka te kuma musoko ka te kuma sigo ka za wakati ala ka fenye ala e femi bonya fen soro tawla ni ba fe ka fen ko soro ni ale bara yire ala ta ko fe bi feso kuma infama Musa za wakati dobe mfana le ba bara ni ne bara fana be utiliser ni ji saba de ni ya utiliser ni o ji saba ni ala bi bla mo to be sanfé ji saba i ba utiliser no ni ji kele utiliser i be bla sanfé ni ji kele utiliser i be bla sanfé ni ji kele utiliser i be bla mo to ka iti jigi professeur kuma fam on za wakati dobe ne ba gla ni ni agla adobe na ija ni sanji bena ibi sanji jimine abi bara no e me ni sanji wakati temena iba leke ni bi kojita koji iba do bara na e ibi bajita iba do bara na e ibi kojita iba do bara na e Musa wallahi ala kala kando sosolite kalikamina kuma infamo Musa ni ni nasi kele utiliser irela kana fla utiliser irela Musa na ala ye fendo ke za wakati la fe mi fendi mohoma ani na makala Musa e bo shido ni moto professeur kuma infamo za wakati dobe fana be amiru sobo fana bara burju gosila o do maka konte malla wala nye femfe fo sisa ibsika fuko ni be do maka be so me kaza wakati bara burju gosila o kono do maka te malla wala parce que ne ni nasira femfe do femfo fo a do maka do kumbe me za wakati ka bara mo e burju gosi nasira fe o don gelate mali jamana ka fo professeur amiru so kuma infam wala parce que de la ka fendo fo mo nyana doni ko nala abi bonya mo ko hakilla wa ne ko mo be se ka mo magosa ka surita do mo be se ka mo mago kla ka surita do ma be se ka o tita tigido ka magosa ka surita do ka mago klan ka surita do kuma infam Musa ala adama dem bonya e fendo bo ti sosolike batoro te sosolike ni ma batoro do o ti sosolike kuma infam fatoro no ni afi ab sosolike bo buruju gosi ni ya le fana do ka ma toro do ka batoro do Musa ni kibi mi nyaayi ala ta ko fe biso ko nyaayi ni kibi mi nyaayi fana ala ta ko fe biso ko nyaayi abatoro do ko fe kuma infam za wakati dobe ne ba bara burju gosi na sira de fe ibi togo fonye Musa ki togo fonye be za wakati be hindu bo kelengele a hindu kele mbi togo ka kono shianani kuma infam ibi nani nkoro do ibi nani nkoro do korom kilibi bani baba oti nani wa yaro jinya fan nani nkona ibi sura dola iti sura dola nini za wakati hindu bebo ki togo ka hindu bela shianani ki ba togo ka hindu bela shianani Musa ibi nya yoro ni lafiya sira do ala bi lafiya ni gila sira fana ala bo gila jikika